من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. balma shirif la tv la jabo ambaw fo islamia fo likay noy alaka kisina ka hinay ala ko kenen aw bela jilenka jamiatul ansar din ka bolo faram be Côte d'Ivoire ka fe ka keni nyina mawludu hukmu konnae uye jara ka mawludu ba labe mawludu min konnana nu ye ci bla Côte d'Ivoire ma ba chama karamogo wajulu kelaw kata se imamuma akenen konnana wajulu kela chama kumbe ga anya wasado mamununa anga je ko lu la je nyonfe. Alhamdulillah rabbil alamin. Depuis Gakou Dona Atekoubé, autorité administrative et politique, autorité traditionnelle, toute la population d'Atekoubé, la jeunesse, les femmes, Beka Gakou Mine, comme Wolo Demine Choumina. Otmana Naranga ko, nous serions au folie Kelen Kadi Ouma. Engagné Moba, no Elhaj Mohamed Doucouré, Aérema Yansoro, Maka Morobéen, Abbé Folikan Kelende, Koka Atekoubé Fo, Côte d'Ivoire Silaman Fo, Dante Folimina. Ni ambassadeur de Keneminga, Kuma Chama Tambolo, Amena Kuma di Anga ambassadeur moi, Aka Lanine Mie, Akofo. Mais Gakouyela Koli, Mimba, Minka de Aleni, Oe la fiade. Ni to ko la paix alaka la paix nati Côte d'Ivoire jamana kono alaka lati en fachola alaka la fiardi awa islamé jamana du beka aketo boka selle la rasoul tous les marabouts tous les sages les dames et nos personnes kabele jelen fo ko wadi mando alhamdulillah aya kafo bi ne sera ya vraiment akara kuna jay alhamdulillah nimsi wasara alhamdulillah vraiment yemi sora ya vraiment bunya dando awiye bunya alaka bunya alhamami ka karmo ga kufu namu parce que pour des invitations cinéma ewa ye quartier ngoni quartier ewa ka to sera nefa nse ka to ni manawla alhamdulillah amanda le bola kada u yara to kan bala ani Sherif Ousmane Madani Haidara to nimbo quartier kan parce que ne Mali ambassadeur ya no aywa je pense que ni Sherif Ousmane Madani to fora yoromi Mali kono aywa Bebodo. Nindo Bebodo. Abe baraba minna Mali kono. Ani Mali kokan. Ayo donendo. Kasilamia korta. Kanga jamana to korta. Kadambe korta yorobe. Donendo. Kren yala abe bara yar minna sisa Mali konana. Ayo don galia min be Mali la sisa. Ayo la kanavalia min be. Nyogon famille balia min be aywa ale bara min na ani conseil mo ani silame ube aywa ube bara min na vraiment dogolente moshida dogolente moshida donc kufo ku wali mandon nga président de la république togola namu Alhaji Ibrahim Boubacar Keita wallahi Keita onu bolo be nyogon bolo la namu aywa be bara min na aya do wuye ko sebe donc halbi ku fo ku wali mando wallahi vraiment an ken baraji ga ku halbi ki fo ko sebe ki wali mando wala aslamo tanganyin lengoro ko Allah subhanahu wa ta'ala fe ka bo shitana ma ala kan kishi ka bo shitana ma amma sizina Allah subhanahu wa ta'ala to barka ma ye alam ya damina no de ibn Allah ba ami sole ala ka kira ka no ye Muhammadul Mustafa ye ni sigi kun yɛrɛ de ale ka bangeli ɲɛnajɛ an b'a ɲini ala fɛ kisi nɛmɛ bɛ ala bolo ala ka dama ya rabbi ka an nafana barika ye diɲɛ ni lahara ala m'o kɛla o kɔ tɛmɛlen kɔ an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ye ani kisi foli ye ani badenya foli ye
n'o ye kisi bɛ an bɛɛ ka ya rabbi ala k'an kɛ kisi jɔnw ye ya rabbi ala k'an durumiw yafa o la yani an b'an ka foli daminɛ an b'an ka foli se an ka seyidu ma n'o ye a seyidu sharif usman ramadan haidara ye an b'a fo ka a wale ɲuman dɔn ale min kɛla sababu ye ka an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ nin ka ya ka tila ka nɔgɔ bɔ a kira a mɔkɛ kira o ka bangeli ɲɛnajɛ la ale de y'a bɔ dibi la an b'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni leminiya labankoɲuman bɛ ala bolo ala k'a dan an ma an ka masadɛri bɔla ka kuma min fɔ sa a bɛ baara min na mali kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ ya rabbi k'a fanga se ya rabbi ala k'o kɛ ka ala ka k'an n'a dɛmɛ ala k'o kɛ o kɔnɔlen kɔ an b'an ka masadɛri fo n'o ye mali amasadɛri ye an b'a fo ka a wale ɲuman dɔn k'a fɔ a ma a bisimila a nana an ka kɛnɛ ka a jala an ye o de ye malidenya yɛrɛ ye a nana ka na malidenw ka kɛnɛ kan ani ivoiriyɛnw ka kɛnɛ kan ani siya bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ kan an b'a fo ka a wale ɲuman dɔn dandi foli min na k'a ɲini ala fɛ a bɛ jɔyɔrɔ min na ya rabbi ka kɔrɔta dan an ma ala k'o kɛ ya rabbi k'a yɛrɛ fanga se ala k'o kɛ k'a ni jama kanbɛn ala k'o kɛ an bɛ an badenw fo ni silamɛya ka foli ye an bɛ alisilamɛw fo ni alijinɛdenw ka foli ye ngɛlɛya tile in na ni wuli tɛ hakili la an bɛ kari de la nous sommes le dimanche 19 mars l'an 2017 ana Mariama Batula denkɛ Isa bangeni kɔfɛ san 2000 ani sanji 10 ani san 7 ni kalo 3 ani tile 10 ani tile 9 n'an y'o suma silamɛw ka jate ma n'o ye kiraba ka faso bila san ye kisi ni nɛɛma bɛ kiraba in ye an bɛ o san 1000 na bi ani sanji 400 ani san 30 ni sanji 8 ani kalo 6 ni tile 20 an b'o la bi atekube kɔnɔ yan an bɛ atekubekaw de fo fɔlɔ parce que n'i y'a ye solon ye ɲɔ tigɛ a ye jigiyɔrɔ de sɔrɔ cérémonie in bonya o bonya a bɛ sigida dɔ la o kuma an bɛ cérémonie bonya sigi sigidalakaw ma silamɛ n'a silanda ala y'i ko de siri ko la jɔnw bɛ hɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn na ni dɔw ka fili ye kunu anw bɛ kanda bi ni dɔw ka bɛn ye kunu anw bɛ wuli bi o kuma ni dɔw ka ban sababu ye e bɛ wajuli baraji sɔrɔ n'an bɔra yen an bɛ sira ɲini an ka suyukuw fɛ diinɛ dankɔrɔbaw de bi yan thème min dira Garibudeni ma ko l'importance du Mawlud. C'est tellement vaste. L'importance du Mawlud. Ko Mawludu nyetono ou bien Mawludu loyoro. Salo yenda goshi temo inga wati yenda ndega mo kuma yabla yoro me mi fe ki tayi yewu ala ya dama de dan yelema de koso la tarkabo na toba kana antoba ke o kuma yelema ko nyumange ala ya ta ke chugonye o kuma yi ta ke chugonya ala ta ye ki bo iba kola ikatama o keto ala fe ma kire boftiu ala ta yena aturu serima il faut ka yelema chugodi société chite yelema fu ka mentalité jamana chite yelema fu ka famu bo famu jugu min dona farafin joli la Konate Ibrahima be yelema solution mun lala o dola belebele bale ton ko Mawludu ne mi fa ka kuma kambi o kuma Konate Ibrahima bi fa ka kuma Mawludu ka me abi daga ti daga ndato la de onge amate mo kan wa
sugu girina o ye tiɲɛ ye mais ni so tɛ ne tɛ n jɔ walifɛn de dilen gaman kɔrɔ bi m'o ɲɛbɔ nangolo min donna kitabu sɛbɛlaw bolo k'u k'a sɛbɛ ko mawuludu ye haramu ye a wari tiɲɛna a ma bɔ université minnu n'u jɔra a kama a nangolo tiɲɛna u ye kalanden minnu n'u kalan a la u ye bugan k'u kɔnɔ a ma bɔ bawo sɛgɛ tiɲɛ ye sɛgɛ ka sisɛden ta ye mais k'i sigi lu kɔnɔ k'a ɲimi o ye mɔgɔ tanyali ye mɔgɔ b'anw bara yan a y'a fɔ arabuw ye ko an jɛ de ye silamɛya ye u ta tɛ dɛ bonya min b'u kan o ye ala kira ka bonya de ye mɔgɔ kunnafugulan y'i ta ye o ye tiɲɛ ye mais a karan ka bɛn i kun ma n'o tɛ fɔɲɔ b'a bɔ u ye dan sago n karamɔgɔ sira di yan dɛ an ka bi baro mawuludu bi daga a tɛ daga o t'a la yɛrɛ parce que ce n'est plus d'actualité télé bɔra tɔɔrɔsitigi bɛ lafiya la an karamɔgɔ tɛmɛtɔ bɛ koko dɔw ɲɔnti de hali a m'a filɛ mawuludu de bɛ karamɔgɔ fo a Sayyid Sherif Usman Madani Hayidara exemple mɔgɔya ye mahina de mɔgɔ ka se ka kɛ mɔgɔ ye i ka foyi t'a la hein avant la préexistence anw ma lettre ci ala ma ko espèce la k'a kan kɛ mɔgɔ ye lɛw ma décider k'u ka kɛ lɛ ye mais ala y'a kɛ rahmatan donc hɛrɛ minnu bi sɔrɔ ka sɔrɔ a se tɛ jɔn ye a fɛɛrɛ tɛ yen ala ko kira ma ci fɔ o hɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw o de la i b'a ye dugukolo ye histoire tilan san 600 de l'antiquité au moyen âge du moyen âge à l'époque moderne de l'époque moderne à notre ère l'époque contemporaine nani mi bɛ san 600 ma a san 600 fugulan bɔra cɛ min ka époque ye o ye moyen âge de ye ala kira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam scientifique ɲininka ko dɔw ko n kodelen don ala bolo kɔdi de don ka bato dilan k'a bila ji sanfɛ a ka jama ta o kun ye kɔdi de ala y'a di nabila Nuhu de ma kiraya mujiza de don wama arsalnaka illa rahmatan hinɛ sugu dɔ lo min tɛ se ka ɲɛfɔ ka ban an b'an si kɛ k'a fɔ a tɛ fɔ ka ban donc mawuludu importance bɛna sɔrɔ an bɛ fɛ ka don waladɛli de la importance joli bɛ mawuludu la importance bɛ mawuludu la yan ani ye mɔgɔ ti kunnandiya sɔrɔ foyi la joona i n'a fɔ Muhamadu ko mɔgɔ yɛrɛ dun tɛ kunnangoya sɔrɔ joona foyi la i n'a fɔ Muhamadu ko n'o tɛ ala darabɔ ka go dɛ i bi kɛlɛ ɲini ala fɛ ka ko bɛɛ kɛ a tɛ kuma i fɛ mais dɔw bɛ yen n'i gbɛrɛla olu la aya ala ma jɔ mɔgɔ o mɔgɔ la n'i jɔna na ala b'a yira ko fanga y'ale ta ye n ko a y'o fɔ de ko wa nuridu an namunna ala lazina ustud'ifu fil ard n'ala ma jɔ minnu na n'i jɔna na i ta tiɲɛna ne dun b'a deli ala fɛ aya in a kun bɛ farafinna le kan ta bɛɛ jɔna na ka sɔrɔ ala ma jɔ an na yɛrɛ parce que anw bɛna an ka karamɔgɔw kunu dɔɔni dama ka so le bɛ boli o a bɛ tɔw kɔnɔ k'u bɛ farafin ni lɔni cɛ ka sɔrɔ nkalon u b'u an n'u ka kan kɔni cɛ anw b'an si b'aw ka kalan na u bɛ tila k'a fɔ ko an kalanna comme arabe c'est ce que moi je ne veux pas i si bannen u ka baara la u b'a fɔ non ko k'a kalanna ye n'a ka tubabukan fɔ k'a bɛ comme tubabu toi tu es comme tubabu lui il est né tubabu il y a combien d'années de lumière entre vous n'i jɔna mɔgɔ la ala ma jɔ min na a ye tatiɲɛ buru fiyɛ ban ko ye fɛn dama bɛ yen a nkalon tɛ se ka la silamɛ na quoi a faamu a nkalon tɛ se ka la silamɛya la silamɛ koron dɔ b'a kɛ mais a nkalon tɛ la silamɛya la i n'a fɔ bi n'i ye chaîne filɛ u b'a fɔ ko terroriste musulman tongi la kunu dɛ terroriste musulman i b'a kuma kɔrɔ dɔn wa a bɛ comme i ko kunantɔ tɛ ka suɲɛ la i bɛ se ka nkalon bɛɛ la kunantɔ la f'a y'a tigɛ fa n ka tigɛ la yɔrɔ a tɛ se o la
kuna dɔ le y'a tigɛ fa ne ka tigɛ la o kɔni tɛ se ka kɛ a tɛ se mustahil terroriste musulman c'est impossible kuma fila in tɛ nɔrɔ terreur et paix a bɛ kɛ yan kuna dɔ y'a bolo fa an ka tigɛ la an bɛɛ b'a fɔ cɛ o dabila sa a filanan ko silamɛw bɛ sun na ko dɔlɔ tɛ marché mais c'est bizarre hein ok mais a kɛra malheureusement mais a kɛra silamɛw an k'an ka responsabilité ta an tɛ bawuna o mais solution jumɛn bɛ yen oui an bɛ pape Grégoire XIII ladegi fo an fana ka fête ba dɔ ɲini fête min bɛ bonya an denw bolo ka tɛmɛ fête bɛɛ kan o fête ɲɔgɔn tɛ mawuludu kɔ o mawuludu nafa dama dama b'a la to n k'a ɲɛf'i ye i den bɛ ligue européenne bɛɛ club sanga lɔ a b'a bɛɛ joueur lɔ a b'u sara da lɔ a b'u bɔyɔrɔ lɔ a b'u doyɔrɔ lɔ a b'u ka salon lɔ karamɔgɔ y'i muso ɲininka ko kira musow tɔgɔ di a t'a lɔ i denw ɲininka ko kira den ye mun ye an bɛ lon min na bi ye Sayida Fatima bangelon de ye i denmuso ɲininka a t'a kalama mawuludu ni silamɛw y'u bolo don a kɔrɔ a bɛna laban ka dugukolo fɛti bɛɛ faga parce que alakira ko don i ma mɔgɔ kelen dugukolo bɛɛ tɛ dɛ lahara mawuludu bɛ taa fugulan bɔ a kunna a Sayyid Sherif Usman Madana Hayidara ye ko Sherifukɛ ye barika bilahi mawuludu b'a kɛ fɛn min kun bɛ kɛ kɛnɛba ye o ka o le tɔrɔ nana laban ka kɛ hɔrɔnw ni yɛrɛlɔnlaw bolo o kɔni t'a dabila mɛ o b'a kɛ bulon kɔrɔ parce que n'i tilala dɔrɔn dɔ bɛna da ko k'a la i ka k'i bida kolonna dun bɛ siran mɔgɔ fila ɲɛ i bonyabaga ni dɔgɔyaba nin bɛɛ ye siran ɲɛmɔgɔ kitabu dir'u ma ka na k'u wele ko cidenw ma bu wusu u cira a kama u cira a kama ka kira ko lagosi k'a fɔ ko an bɛɛ ka kan on dirait i tɛ kuranɛ kalan yɛrɛ est ce que an bɛɛ bɛ kaɲa wa an yɛrɛ ko bɛɛ ka kan contraire siyaman bɛ kuranɛ kɔnɔ a ko an ka fisa bɛɛ ye kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ko an ka fisa bɛɛ ye an ka tafsir ye mun ye ko ala ko an ka fisa bɛɛ ye an ko karamɔgɔ ko mun kosɔn parce que ko an ka kira ye kira ye o ye ne da tafsiru la anw ka kira kɛra kira ye o y'an fisaya mandon bɛɛ ye o tuma nin fa ye kira ye ile n'o kaɲana a ti ɲɛ a ti ɲɛ o karamɔgɔ n balimakɛ sabali ni fɛn ni cɛ ɲi tɔmɔ b'a ko ale tɛ se ka diɲɛ a kɔ a bɛnna min kɔ dun silamɛya bonya diyara e ten fɔ e tɛ mɛ a bɔsira mun nun na dun mawuludu bɛ an orienté an ka kira lɔ normalement n'an taara Makan ala ko an ka Ibrahima sennɔ yɔrɔ filɛ yen dɔ sennɔ bɔn kira yɛrɛ dun normalement hiji o hiji n'an ye tawafu ni safa ni mariwa n'an ye kira fure fo an k'an ka taa a ka denbaya ɲɛnama fo m'a ye arabuw ɲininka u ye kira somɔgɔw bila min u taara min u taara min système dɔ créé la o de kosɔn k'a don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw bɛ ɲɔgɔn faga o nɔfɛ yanni diɲɛ ka ban sigi se tɛ kɛ o place ma a banna yen bon a nkalon kɔrɔbɔla ja alhaqu wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id ni ala sɔnna ni ala ye si d'aw ma kira somɔgɔw jatigi fɔlɔ ye anw de ye dugukolo kan farafinna de ye nabi ɲumanw ni kiraw ala ka maaba bɛɛ jatigila ye yan ye n tɛ ka kuma n kun fɛ papiye tigiw kɔsɔn ulul azmiw kɔlɔsi adamadenya kɔnɔna gbanna nabila isa kɔrɔ a bolila n'a ye kana farafinna nabila isa ye san 12 lamɔ kɛ misira a ye kalan k'an fɛ yan de nabila Musa bɛmaw bisimilana misira faama Farawuna ye nabila Yusufu jogo ye ka misira ka bɛɛ wele bɔn binya bi kɔ nin n'an couleur tɛ kelen ye mais an dɔ de don jamana kotigi n'a fɛ ne ye n bɔ ka fara a kan mɔgɔ min bɛ mɔgɔ ye i ka don i fɛ i ka diinɛ na ka sɔrɔ i m'a kɛlɛ farafin de don diinɛ ko la faragwɛ ni farafin miiriya farala bon farafin miiriya le ka kɛnɛ diinɛ ko la ka tɛmɛ faragwɛ kan parce que farafin miiriya de ye ala ka idée ye diinɛ ko la to n k'o kɛ kuma laban ye
ni ka faragbew ka histoire filɛ diinɛ ko la faragbew ka diinɛ yeli moyen dɔ ye moyen min bi se ka mɔgɔw mara fɛɛrɛ wɛrɛ tɛ yen ka mɔgɔ mara faragbe bolo ni diinɛ tɔgɔ tɛ o le Occident ban diinɛ ko ma philosophe y'o libéré Occident ni 1789 tɛ droit ko kuma kun tɛ fɔ u fɛ yen k'a sababu kɛ diinɛ ye tɔɲɔli da hali sini n'i taara jamana dɔw bɛ yen hali sini a tɔɲɔli bɛ musow kan o le kosɔn historiens k'a fɔ musow tɔɲɔna oui mais diɲɛ yɔrɔ bɛɛ tɛ dɛ a y'anw sen bɔ a la muso ma tɔɲɔ anw fɛ yan o la an bɛ dugawu kɛ Aidara ka laɲini ani Aidara mago bɛ min na ni o kɛra billahi mɔgɔ si ka da tɛ sɔgɔ tugun wallahi siga t'a la jara parce que da sɔgɔkun ye ko so min na mais e dafara ka ban e tɛ sonyali kɛ ne t'a kɛ a ma ban wa lafiya sɔrɔla mais bonɛ min bɛ yen bi foyi tɛ selila jogojugu ka jogojuguya kɔ a jara wala o de la lamɔ n'a bɛ fɔ o ma ko tarbiya يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروه جرا يا قرآن كمغاني أقول هي أو مغمنو لمنينا إكاد أمسو دو كابو أمسو دولا أنا دين دولا عدوا لكم أجودو والله جرا بالي ولا أجودو kakla ka daga fahzaruhum ko ay siraw nya koy balli edra o qur'an aya kilin ibi jigo jugoro tuguni abina innama amwalukum wa auladukum fitnatun wallahu indahu ajrun azim jara balli amina baroke ni qur'an aya flale kono allahu akbar ami bolo nani ni famo amil lafiya otuma ko am muso dɔw a n'a denw a jugu do mun bi mɔgɔ muso k'i jugu ye wala jara k'a sɔrɔ e de y'a woro tan bɔ e de y'a ɲini walima e faw y'a ɲini k'a d'i ma mais mun b'o k'i jugu ye jogo Allahu akbar jogo le b'a kɛ jara mun b'i den k'i jugu ye jogo mun bi muso k'i ɲi ye jogo mun bi den k'i ɲi ye jogo mais kira ye min d'a ma est ce que an ye baara kɛ ni o ye barabi jara wala kuma bi yele a fɔlɔ sani den bɛ na muso de bɛ sɔrɔ an karamɔgɔ kɔnɔ a tɛ tɛmɛ n'o kan sisan an tɛ kuma o kan mais sani den bɛ na muso bɛ sɔrɔ mais sani i bɛ muso sɔrɔ muso bɛ bɔ min muso jumɛn de bɛ ɲini wala muso bɛɛ ye furuta ye wa ayi la ayi kira ko tunkahul mar'a li arba'in a ko muso bɛ furu fɛn naani kama mɔgɔ dɔw jara balli dɔw bɛ muso furu ko a cɛ ka ɲi dɔw bɛ muso furu ko nafolo b'a fɛ dɔw bɛ muso furu ko danbetigi don dɔw bɛ muso furu ko diinɛtigi don mais anw ka Muhamadu Mustafa ko fa alayka bizati din taribat yadak ko tuma ne bɛ e ma ni diinɛtigi de ye i k'o furu n'o kɛra i tɛgɛ fila bɛ suma bon anw ka muso bɛ furu bi ni mun ye a denni in cɛ ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ se ka jira mɔgɔw la a bɛ se ka jira o le bɛ taa an bɛɛ b'o kalama fɔlɔ muso kun bɛ di cɛ ma i tɛ cɛ dɔn i tɛ muso yɛrɛ dɔn i tɛ cɛ dɔn cɛ yɛrɛ tɛ muso dɔn n'a tun fɔra ka ban ko e bɛna di kulubalilakaw ma hali n'i y'o den ci k'a ka taa kulubalilakaw ka du kɔnɔ a sen bɛ fereke a bɛ maloya a tɛ se ka don kulubalilakaw fɛ sabu a fɔra ko ale cɛ de ye yen ye mais bi o tɛ dɛ e ka tulonkɛ kɛ dennin dɔ fɛ fitinin dɔrɔn aya ne bɛna e furu ne bɛna e furu don o don o bɛ t'e ka so don o don dennin bɛ tɛmɛ e ka da la talahi don o don parce que mun na e ye tulonkɛ kɛ dɔrɔn ko ne bɛna e furu bon mara tiɲɛna sisan mun bɛ yen an ye dɔ in bila o la n'i ye silamɛya lajɛ bi silamɛya nana ɲɛ min kan an y'o to yen a mana min kan an y'o d'a ma
an fana sɛgɛnna Skate jara. Balli. Wala. sila bɛɛ sɛgɛnnen don bi Wallahi. Bese ganni. bi n'i bɛ taa aéroport la bi n'i bɛ voyager bi tant que i m'i dasi di k'a ban pewu k'a nugu i komi buteli n'i ye bonbonsi bila ka bileki dɔw don u bɛ appareil bɛɛ don i kɔnɔbara ni sen kɔrɔla ni woro kɔrɔla la k'a bɛɛ sugusugu k'a lajɛ Balli. mais vɛsitigi bi tɛmɛ o t'i lajɛ e dirigibatigi natɔla dasitigi ta bi lajɛ mun kɛra parce que i ye cogo tiɲɛna Wallahi. Jara. Wala. i ye cogo tiɲɛna Na. cɛkɔrɔbaw bɛ yen alhamdulilah n'an ka cɛkɔrɔbaw ye ya kɛnɛ kan an bɛ nisɔndiya minnu a tɛ kube sigira minnu ɲɛna olu dɔw bɛ yan fɔlɔ n'i kun nana tant que i bɛ seli ka ban a bɛ fɔ i ma ko non ni jurakɛ n'i y'a bila yɔrɔ min na o de don e de kun bɛ kagaw suma fɔlɔ e de b'a pese fɔlɔ a kilo da ye min ye u mago foyi t'a la e ka silamɛya kama ko sabu k'i bɛ seli mais bi dun Jara. janfanji tɛmɛ bɛ selilaw kan bi Ayi. namaratɔ tɛmɛ bɛ selilaw kan bi mais k'o de ye silamɛya ye tabban lakum Jara. A cici na. tiɲɛ tɛ Ala. Tallahi maa caman bɛ seli a yɛrɛ b'a dɔn ko n ye kafiri ye n bɛ don janɛmɛ kɔnɔ i yɛrɛ b'a dɔn mais o t'i bali ka seli Wallahi. Kafiri fin yɛrɛ na. mais n'a bilala ko an k'an ka alijinɛ kɔnɔ don ni an ka janɛmɛ kɔnɔ don k'o bɛ ala bolo o ma silamɛya ma kɛ dɔtɔlibiya ye n'i y'a garate i bɛna a lajɛ ni min b'a kɔnɔ o tɛ tiɲɛ n bɛ janɛmɛ kɔnɔ n bɛ alijinɛ dɔn i b'a dɔn i sabali Jara. Balli. an bɛɛ n'i ye micro da an bɛɛ ma sisan min bɛ don alijinɛ kɔnɔ i b'a fɔ ko ne bɛ don janɛmɛ kɔnɔ parce que i bɛna yɛlɛmɛ an t'o dɔn an kɛ bɛ bin o de sɔrɔ i ye jɛnɛya min kan ani rendez-vous min b'i bolo o de b'i don a kɔnɔ i jogo Tiɲɛ. Jara. Wala. o de b'i don a kɔnɔ parce que mun na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la selilaw jogo tiɲɛna bi Wallahi. Yala. selilaw jogo tiɲɛna selilaw ka lamɔ tiɲɛna kafiriw ka lamɔ bi o bɛ selilaw ka lamɔ ɲɛ bi Wallahi sigata la. Jara. Balli. parce que i ko ni sini sera i ye min ye sini an b'o de fɔ Wallahi. jɔndi laban dɔ o ye tiɲɛ ye mais i bɛ min ka bi kɔni i b'o dɔn i bɛ min ka bi dɛ o de y'i laban ye o Wala. Na. Jara. ala k'a ɲaga d'an ma Amin. donc o la lamɔw tiɲɛna ni mun ye sabu an y'a yɛlɛmɛ Tiɲɛ. an y'a yɛlɛmɛ Na. o la i den Na. i muso n badenw a y'an jija an k'o lamɔ i komi kira ko cogo min na Wallahi sigata la. ni muso taara yɔrɔ ɲuman na a bɛ den ɲuman wolo Wallahi. Tiɲɛ. ni muso taara yɔrɔ ɲuman na a bɛ den ɲuman wolo o la muso woloma i k'a kɛ diinɛtigi ye n'o kɛra i bɛ lafiya Balli. o la i den Na. a lamɔ ni ala ye maa maa garijɛgɛ den na ma rozikal mala walad faqad rozika khayran azima ni maa maa ni ala ye sɔn den na ani nafolo la k'i ye hɛrɛ caman sɔrɔ mais n'i tilala k'o candu i ye ala ka nɛɛmɛ wale juguya dɔn o la den vraiment an ye kuma an ka denw fɛ et puis min bɛ k'an jɛ maa caman bɛ yen a tɛ sigi n'a ka den ye a ka denbaya c'est à dire i muso ani denw u sigi kuma dɔw la so kɔnɔ maa wɛrɛ tɛ hali ka baarakɛden i t'o fara a kan i b'o sigi ka kuma aw ɲɛ bɛ ne na ne de ye karamɔgɔ ye walima ne de ye quartier cɛkɔrɔba ɲɛmɔgɔ ye silamɛya fɛn fɛn bɛ wuli ne de b'a la mais aw de bɛ se ka ne danbe bɔ n na bi mais n den a y'a kɛ tan an k'a kɛ tan ou bien aw yɛrɛw ɲɛ bɛ jogo jumɛn de na an ye faya bila kɛrɛfɛ aw ɲɛ bɛ jumɛn na ne la min man ɲi ne fana ɲɛ bɛ min na aw la n'a man ɲi n b'a fɔ a ye o tuma a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ c'est à dire ni denw y'o dɔn i la kaban a ka ca la e bɛ se ka denbaya kɔrɔ e bɛ se ka denbaya kɔrɔ mara ye fɛnba de ye an ka mara tiɲɛna c'est à dire dugu dɔ mara dugu dɔ tugan n'i y'o ta k'i bɛ taa bila dugu dɔ kan i b'a jɛ a bɛ n'a fɔ anw ye farafinw de ye hali n'aw ma tulu mun anw bɛ se ka ko dilan mais ni anw ko bi ko an b'an kɛ tubabu ye bon a ma ɲɛ u ye fɛn min dɔ d'an ma ko an k'o kɛ k'an jɔsi farikolo kɔni ɲɛna i bilenna kosɛbɛ mais a mɛn o mɛn bana dɔ b'i minɛ a b'i fa k'a sɔrɔ n'i kun finma farikolo kɔrɔ in b'i la o t'i fa i b'i mɛn dɔɔnin o la o lamɔ an b'a fɛ an k'an jija an k'o lamɔ dɔ ta n'i y'o lamɔ sɔrɔ parce que kira y'o kɛ don dɔ sallallahu alaihi wasallam bi ye Fatumata Zahra ka bangeni san kunbɛn de ye mais kira delila ka dɔ wele dɔ nana ala kira fɛ ka na deli k'a fɛ kira ma ko zɔn a dɔw foyi tɛ kira bolo kira ko a ma ko taa n denmuso Fatumata fɛ ko ne Muhamadu ko k'a k'i sɔn
Allahu akbar jara balli ma sura Fatima ta dige fendo lawo hali kuma dola e yere mimi mugo son ide dige kuma dola e ka di die mo tani ndika samo ki yere koti wallahi sigata la jara ide adigala bene abini jogotaw e be fonisira minge ide dikala sigata la jara kira e chechi kata Fatima ta fa tara delike wati kurun kama anda kuma jiya Fatima ta anana delike Fatima ta fona be fenda ale bolo mais golo mimbe nu be seli o ka walma nu be sigo ka ayo golo inde ta ko di delike la mo ko tani ni delike la golo mena bolo ago ko be mamina ni nana ko ni ngata ko ka tani ni mina mungani golo ni wala ako ne mi munyanye Fatima ta ko le be ngolo de ako fe wara be bolo non de mo wad man ci ni ngoni ngam wala nam Fatima ta ya kana kono le bo ka dama fi sabilillah Allahu akbar akana kono aka masira yo bo ka dama nam ataro di nam kono ko ni soro la sabu worbi soro la atara na ye logo fela ka ajira jara doya ye ko ni Fatima ta ka kana kono ye nam ale kabako yara Allahu akbar aya kanu abe kana kono inzan chen aya jenyi ne kira fe ne ya soro ale be se ka nzan kira ko be se ka sa wallahi parce que kira ya ka la nyini don ale ba fa ka kuma bo jara donc ay kana kono inzan nam ka segini aye kata kana kono di Fatima tama Allahu akbar jara balli mais ale a sani minge sanne ale bitani aye ale fana nya di aka jondo le ma chen bon nga jonge tani ni mais e yere wo ani kana kono wo nya beddi Fatima ta Zahra ma aka ka jonyi Allahu nya bedama jara balli Allahu akbar o jonya soro mandi no kumi soro bi ambe kumi tayi wallahi sabu ni make sirifu ka jonyi i mago sara wallahi jara ala ka fama ala ka nafa dama ola atara nayi atara kana kono di Fatima ta ka ko sekama chen jara balli Fatima ta ko akara to ko jmena ako matigi ko ngana nini kana dimo o da matere ko ne faralaka ka ke jonye ibolo balli jara o yoro kelebe Fatima ta ko nyame opma kana e ka kono o inetai nga nya farafana ne e ka horonya o yoro kelebe kamale ay yele damina ni sojara abi yelela Fatima ta ko mungara bi yela ko ako kabako wallahi sigata ako kana kono kele nam aye jonga horonya kana kono kele aye kongoto do ka dumini ban ko ka dumini kele ye kana kono kele o kila ka sega tigimo ko wallahi ko ni kira so mo gote ko ni sega wallahi sigata la jara malamo ami do de ke wallahi aya jija lubala nama jilaja amma go sara wallahi sigata la jara ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara jara balli ne ala ka kuma ka hey aya yere kun taga ka bo tasuma ma tasuma min ni mina anime ni mogo ye ani farakulogoro bon mashi de kan sigi ka fo ne kisira e ka demaya ma kisi lahara ibi mine wallahi ibi mine tito ire ibi mine parce que kira ko de kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati aw be baga ngwendeni ni baga tununa abi nyininga baga kibaroyala aw ni aw fana ndeng tununa aw de bi nyininga kibaroyala sigata de jara balli suno ama fo école haram yi ama fo anglais kala yi haram yi ama fo français kala yi haram yi kalam be kanyi medina ni jogo Allahu akbar balli jara jogo utulubala wala nya njando ni na surtout ambalakaw wala la mo le bolu fe kusebe ni muye chew bi bo aka chala chew bi bo kata dugu kono muso aw bi dahiri ma nyini na wal ma bi laben ka sokono o ma aya jando aka maradewna wallahi utulubala muso hali folo ni muso kun furula de na kun furula na masro so maloya de bi bamene wallahi sigata la de ko ama soro so wallahi ya do bi ko no soro so ko patew e bi do de ga ala ke ga soro soforo dala lubala me ka soro muso ika dame o bilibile bade ka fo ko nzoro lasso sigata la de wallahi
Jara. Billahi. Ala nin ka di sa. I den furula a taara sɔrɔ denmisɛnnin ye muso y'i kunna wolola mais o kun ye kunu ye bi ta o banna a banna anw denw mana kɔnɔ ta bi ni cɛnin yɛrɛ jɔra a la dɔrɔn ko ne le ka kɔnɔ da la wa ko cɛnin kɛra maa sɛbɛ ye dɛ walahi ko a jɔra a la ko a jɔra a la ko a jɔra bi denw an denmusow be olu de bɛ waso ko ne kamalen de ye karisa ye waritigi karisa den ani ne de bɛ ɲɔgɔn fɛ faama karisa ne n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ ne de b'a si cogo dɔn bilahi anw bɛ waso n'o ye bi mɔgɔw bɛ waso n'o ye bi sunkuruw bɛ waso n'o ye bi mais anw bɛ taa mun jira ala la lahara an bɛ taa mun jira kira la lahara mais foyi tɛ nin kɛ lamɔ kɔ mais ala ni Haidara Seyid Sherif Usman Madani Haidara ala ni ale sababuya la ne bɛ se ka molongonin den kɔndan bi fɔ 10 sunkuru den minnu ka bɛ ala k'u da u tɛ cɛ dɔ cɛtigiw dɔn billahi a caman bɛ bi ala ni Haidara sababuya la kamalendenw fana bɛ bi minnu b'u kale na ala la ɲɛna ko kaba ala k'an da an di muso dɔn muso tan dɔn tallahi a caman Haidara sababu parce que mɔgɔ dilanli ka gɛlɛn. Alhamdulillah an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la sigi ala ka kuncɛ ni hɛrɛ ni baden anw ka dɔgɔ ni sigi in na yan alhamdulillah ani an ka sirifikɛ fana bɛ ɲɔgɔn fɛ o la kuma min ne kun kan ka min kɛ Haruna Haidara tɔgɔ la n bɛna a kuntala surunya parce que sirifi ma bɔ sirifi la sirifi bɛɛ ye sirifi ye anw fɛ famuko ɲuman ala k'o d'a ma o la comme ale bɛ yan ale y'an ka ɲɛmɔgɔ fana ye sirifi do an bɛ olu de ka baara la o la ne bɛna kuma kuntala surunya n tɛna kuma janya n bɛna Haruna ka foli kɛ ani min ye duwawu ye ka duwawu di an ka sirifikɛ ma a bɛna duwawu kɛ inshallah sirifi bɛɛ tɔgɔ la famuko ɲuman ala k'o d'a ma o la an karamɔgɔ Haruna Haidara n'a kɔrɔkɛ ka ɲamarukan ye n'o ye Seyid Sherif Ahmad Tijani Haidara ye o ko n'an sela yan an ka an karamɔgɔ fo n'o ye Alhaji Sheikh Mahamad Gaku k'a fo k'a waleɲuman dɔn ko an k'a fo an k'a fɔ a ye ko u ka duwawu bɛ a nɔfɛ ko a barika kira kanu na a barika sirifi kanu na a ye min kɛ nin ye ni nin bɛ fɛn jira nin b'a ka alakira kanu de jira ni nin bɛ fɛn jira nin b'a ka sirifi kanu de jira mawuludu kɔrɔ wɛrɛ t'a la kira kanu jiralen kɔ nka an bɛ to ka mɛn arabukan mɛnnaw da u bɛ to k'a fɔ ko n'i bɛ kira fɛ i ka tugu a kɔ k'o de y'a kanuni ye o b'an dalen da ko law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u ko n'a y'a sɔrɔ i ka kanu ye tiɲɛ ye i bɛ ka mɔgɔ min kanu k'i bɛ tugu a kɔ ko sabula mɔgɔ bɛ mɔgɔ min fɛ i b'a labato de o la an b'a f'u ye a kumana nka a ye min fɔ fiɲɛ b'a la ala kira kanuni mahabbatu muhammadin mahabbatu rasulillah mahabbatu nabi ghayru munhasira fi ta'ati ala kira kanuni a dannen tɛ a labatuli ma law kanati at-ta'a hiya al-mahabba lama kana hunaka farqun bayna al-mu'mini wal-munafiq لأن الطاعة قد تكون طوعا وقد تكون كرها فالمؤمن يطيع كما أن المنافق يطيع لكن المؤمن يطيع طوعا والمنافق يطيع كرها فانكون ما لك داما ولا على كرا كانوني أدنينت اللبتو لي دماما شنو kanu bɛ se ka labato wolo nka tuma dɔ la labatoli bɛ kɛ ka sɔrɔ kanu tɛ n'o tɛ nafigiw tun bɛ kira nɔfɛ o ala m'a fɔ kiyama jɔdon k'u bɛna fɔ muminuw ye alam nakum ma'akum siratu kan tumana min na ni muminuw bɛ ka taa n'u ka nɔrɔw bɛ ka yelen bɔ u ye siratu sanfɛ nafigiw bɛna f'u ye unduruna naqtabis min nurikum ko aw k'anw gɔnɔ an ka dɔ sɔrɔ aw ka nɔrɔ la muminuw bɛna f'u ye
nɔrɔ t'i sɔrɔ yan a ka sigi a ka taa nɔrɔ ɲini diɲɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ diɲɛ o tɛ se ka na diɲɛ na bilen u b'a fɔ muminuw ye alam nakum ma'akum yala anw ni aw tun tɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ na yan wa sɔhi kuma ye wulibali de ye o muminuw fana ta a nkalontigiya u b'a fɔ k'alu bala u b'a fɔ tiɲɛ don o la tiɲɛ don o ni muminuw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ misiri kelen kɔnɔ ka seli o ni muminuw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ jihadi kɛyɔrɔ la ka kɛlɛ kɛ o ni muminuw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye sunkalo kalo kelen su nka mun y'u bɔ ɲɔgɔn na sabu muminuw tun bɛ kira fɛ mɛ nafigiw tɛ kira fɛ sabu nafigiya yɛrɛ sigi bɛ min kan o de ye bughdu nabi aw bughdu ba'di ma jaa bihi nabi o de ye ka kira kɔniya walima ka fɛn dɔ kɔniya kira nana ni fɛn min ye o la an filɛ mawuludu min na ni bɛ kira kanu de jira ni bɛ kira kanu de jira an karamɔgɔ y'a fɔ yan n'o ye Ibrahim Konate ye mawuludu bonya kan a ko arabuw k'a dɔn k'a fɔ diinɛ in an jɛn don u ta tɛ dɛ ala ko ten in huwa illa dhikrun lil alamin la lil arab wala li quraish bal lil alamin ala ko a y'a di diɲɛ bɛɛ de ma famu ko ɲuman ala k'o d'a ma o la ala ka kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ale kanuni min usuli din aw min usuli iman limaniya lasini dɔ de ye kira kanuni ye mɔgɔ mɔgɔ n'i ye kira kɔniya dɔrɔn i bɛ don nafigiya bulon kɔnɔ ala y'an kisi ka bɔ o ma kira kanuni fana a bɛ exprimer i n'a fɔ nanzara b'a fɔ cogo min na expression baden na a sirin tɛ kɛcogo kelen na a ta'abir عن محبة النبي صلى الله عليه وآله وسلم غير مقيد بكيفية خاصة ala kira kanu jirali a sirilen tɛ kɛcogo kelen na bɛɛ b'i ka kanu jira i seko damayira de la shay'un nisbi c'est relatif fan ko ɲuman ala k'o d'a ma o la mawuludu a bɛ kira kanu de jira kira kanu a bɛ limaniya de jira alors que limaniya an mako b'o de la mun na an ka se ka ala ka jɛn sɔrɔ an ka se ka ala ka hinɛ sɔrɔ o la sirifuw ko n'an sela yan ko an ka an karamɔgɔ fo n'o ye Mame Gakuya ka nin baara in na ko a ye nin kɛ a ye olu de ka baara kɛ a ye olu de bonya ko a sara bɛ ala bolo ko ala k'a sara hɛrɛ la ala k'a sara hɛrɛ la ka tila ka mɔgɔ mɔgɔ y'a a dɛmɛ ni baara in na ka daminɛ parrain na ka taa se marraine ma ka taa se maaba minnu bɛ kɛnɛ kan yan minnu ye kɛnɛ in bonya n'u ka nali ye a bonyalen kɔrɔ kun ka tila ka bonya ka fara u kan ko ka olu bɛɛ lajɛlen fo an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o ye an ka ambassadeur ye min ye an bonya n'a ka nali fana ye k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn ani ce ani baraji ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la ala ka ni bila an ka mizaniw na ni kɛra n'a somɔgɔ la hɔrɔma ye sɔlala rasul amadu min ye abdulahi den ye ni makanka don ni kureshi don hashimi ka don ani muhamadu ka so dunkew ani muhamadu ka sahaba baw ya rabbi ani muhamadu batubaga ɲuman bɛɛ lajɛlen ya rabbi ala kan bɛ ye o jalamakulu la gaku o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ nabaga cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo aw ni ce aw yɛrɛ ye wallahi n'i ye ne gaku ɲininka sisan n b'a fɛ nabaga in bɛɛ lajɛlen kelen kelen na ka ko kɛ a tigilamɔgɔ ye mɛn tɛ se Allahu akbar takbir a bɛ jigin kɔnɔ wagati bɛɛ ko nabaga bɛɛ lajɛlen jigira ne gaku la Allahu akbar mɛ ni ye miiri kumakan kelen na k'a fɔ u mana ne gaku kama u nana ala de kama wallahi a bɛ n wasa wallahi anw nana ala de kama sinon gaku ka bonya tɛ wari tɛ gaku bolo gaku ye fantanden de gaku ka doni tɛ gaku la gaku ma kalan yɛrɛ mais ala ka latigɛ de ye ko bɛɛ lajɛlen ye arabu ko almaru ala ma yuhibbu adamaden i bɛ kɛ fɛn de ye dɔrɔn i ye fɛn min kanu mais an bɛ min fɔ ɲɛna dɔrɔn
kira sallallahu alaihi wasallam ka kuma kaledo ako iza husina lakum fahsinu wa illam tastati'u fashkuru wa illam tastati'u fadu kira ko sallallahu alaihi wasallam akoni mogo ye nyuman kiye ina fa munun bora ka sokona na ka dunu karamo baw setigi baw anka ambassade yere sigilen flene wallahi anka cheikhu baw be yan anka sherifu be yan anka chekoro baw be yan min ga ku wolo dondo karamo baw be yan min bisa ga ku kala sankeme me uyu ka bonyaw toy ko gaku ko abe kira sallallahu alaihi wasallam kam mauludu ke wasalim ko be na kira kanu kene kam sikatala oye ko bakede wallahi me ambu jabini munye kira sallallahu alaihi wasallam ka kuma kai ni ode ni mo yi nyuman kiye ika nyogo nyuman kai me no tenne bolodu ni tisika nyogo nyuman ka yedu aw yi bora ka sokono do yi taxita do nanu ka personal la ka gasoil ka ko essence ka kono do tamanu sena wallahi do yu ka bara bawbla do yu ka arande bu bawbla kanu sigi ko kira kanu kenekan ko gaku ka kenekan Allah ne bise ka usara ni juma nisa hoy gaku duwa ku kira ko sallallahu alaihi wasallam ni mo ye nyuman ke ka nyona ke ne tisi ko nyona ke gaku akon nama se ko ka tanuke ne ko ni hal ni ne ya utanu ne tena se ka sa to aka tanu danna Allahu akbar bal sabana min bala kira ko ni ma se ka tanu ni yere ko dun ko fodu ki ka do ke ne ka do ne yere bolo ne yere jolendo ne yere ka do kana jo yere la gaku wallahi mente jo minna o ye ala tayin te se ka jola sino ne be sigi tapika ka ala wele wallahi ne jolendo ala ko ni ala wele ni gundo mino est ce que ni sero be masse ala ya mino be ala mino wallahi be jola gaku mente jo ala ka dimala sabu ni ala ma ko be mogola siga foy taala ni min fo ala be son wallahi wala mbe min fo dron mbe do de kawye wallahi mbe do kawye mbaw fo fana se yo dron de sino awsara tembola sarabe ala de bolo mani na allah taala fi ya rabbi na baga chema na musoma la ka bela jelen sara amin an sigira kira sallallahu alaihi wasallam ka kanu kene de kan wallahi akira ala nyena wallahi an ka karamo yo wajulu bela jelen ke sikatala ne tena se ka wajulu ke wallahi tena se ka wajulu ke membe min fo dron ko aw fo dakur ne keli wallahi mauludu ke anya ye ka bonya ala ni an karambo Sheikh Sherif Usman Madan Haidara sabab bani wallahi an sona ka mauludu ke ala ni Sheikh Sherif Usman Madan Haidara sabab mauludu ke wallahi ne ga ku ye nafa min surala mba fo mo ma no surala sikatala kana wallahi ala insere wallahi kana korofo net mbe Congo wakati do hal ndala dumuni tun ta soro ka do ala insere 2001 ne nana malla ne de Congo Kinshasa représenter Ansardine Keneka Allahu akbar nya représenter ntara kele go yaso wakati ka gelema mo yere de nyana ne makanga biye di nana malla wallahi gaku nale ntara angara mo Haidara ka Ansaru Keneka ne Congo Kinshasa représenter ngo Haidara be kam mi fo mo lu ko la ni tiado ni tiado ni kira kanu de do ala kan ne ga ku bon chogo yalla wallahi ani biche ne ga ku mboran chogo yalla sikatala wallahi mboran chogo yalla wallahi mboran chogo yalla ani biche ne ga ku madde se foila sikatala ambe anga nyemgo fanafu unaka ansar dini nyemgo yi unaka ka wallahi president Keita naka jama be ya inshallah alhamdulillah rabbil alamin anya fo bara damnana Sherif Usman Mandana Haidara belebeleba mi be malila mi e mauludu ko yira jiambela o kadule mi sela Côte d'Ivoire mayano inshallah na randew minu be Abidjan kono atugube kono olule ni mauludu ni sigi ni lañini jumaye kam wodu sukun keklenye andew be bolonka ko bla sranyana maka ammo jadilila bon mauludu ni rekadra kono anga lañine mi bara meka kake jiambe kono bi Sherif Usman Mandana Haidara kabin sambina niko abeka ka kele chuguya bela jenna mais ay mogo la somia ka jiam bela somia ni ko klinye terrorisme me jiam be kono ay mogo la somia mais Haidara ma fam mais am jiam kono ni bi terrorisme Amerique kono
farabɛla kɔnɔ farafina kɔnɔ terrorisme tɛ se ka lalɔ cogoya si la bombe tɛ se ka lalɔ américain ta avion tɛ se ka lalɔ bombardement tɛ se ka lalɔ fɛn kelen pe min bɛ se ka lalɔ o de bɛ Cherif Ousmane Madani Haidara a bɛ ka jihadi min kɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ a bɛ mawuludi min ka kaburu ka ala mɔgɔw diinɛ mɔgɔw k'aw la faamuya ni Mamadu ka jogo ɲɛnamaya sira ye o de bɛ se ka terrorisme ko bari ani an fɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ a bɛ fɔla min ma ko microbe nin tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ an ka yɛlɛ wolodenw minnu bɛ misiriw kɔnɔ siri welelaw denw ani alimamidenw siramadenw u bɛ besiba ta ka taga bɛn mɔgɔw ka sugu kɔnɔ k'u ka feerefɛnw bɔsi u la k'u ka nafolo bɔsi u la alors bombe tɛ se k'o dilan foyi tɛ se k'o dilan fo k'u wazu ni Mamadu ka sira ɲɛnamaya jogo ɲɛnamaya tali ye ne bɛ se ka min fɔ ni nabaga bɛɛ lajɛlen ani minnu bɛ an lamɛnna Cherifila TV la an ka folikan bɛ Cherifila TV ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye an ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Cherif Ousmane Madani Haidara a bɛ jihadi min na diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ala k'a sɔn si ni kɛnɛya la ne kɔni bɛ min fɛ dɔrɔn Côte d'Ivoire bɛɛ bɛ Cherif Ousmane Madani Haidara kɔnɔna an b'a kɔnɔna a mana na waati la an b'a kɔnɔna parce que mun na jiri dɔw b'an fɛ yan mɔgɔ tɛ se k'a fila kɛ fila tɛ se ka bila la Haidara ka kumakan a ka kumakan sanuman de bɛ se ka bana ninnu fila kɛ Côte d'Ivoire bɛɛ sirama bɛɛ lajɛlen an bɛ Cherifuba kɔnɔna min ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye Côte d'Ivoire kɔnɔ a bɛ na an kunnafoni ka n'an fila kɛ an ma kɔnɔna Côte d'Ivoire yan assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah, n bɛ se ka min fɔ aw ɲɛna mawuludu in na mawuludu in a tɔgɔ bɛ quartier jeunes de y'a organiser ani ne yɛrɛ ani n kanubagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a parrainba kɛ Abulayi Jara ye ni ala ka jɛ ye mawuludu in kɔnɔ alhamdulillah n y'a kɛ an y'a an ka sherifu fana bonya don a la n'o de y'an karamɔgɔ Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka bonya b'a la an y'a kanu ka Cheikh Haruna Haidara de k'a parrain mais alhamdulillah an karamɔgɔ Amadu Tijani Sangare ale nana ka na présenter a diyara n ye kosɛbɛ a bonyana ma ni ala ka jɛ ye alhamdulillah mawuludu o de ye fɛn ye alhamdulillah kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ale ka bangeli o nisɔndiya de don sabu Allahu taala ko kuranna kɔnɔ qul bi fadlillahi wa rahmatihi fo bi zalika falyafrahu bon a ko ni Allahu taala ka fasamantiya a n'a ka hinɛ o sababuya la a ka nisɔndiya o de ye mawuludu yɛrɛ ye o ye mawuludu dalilu yɛrɛ kuranna kɔnɔ a dalilu filanan kira sallallahu alaihi wasallam ka kumakan na kira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ wagati min a tun bɛ tɛnɛn sun ani alamisa o y'a ɲininka ko kira mun na e bɛ tɛnɛn sun i bɛ alamisa fana sun a ko n bɛ tɛnɛn sun ka sababuya kɛ ne bangena tɛnɛn dɔn wala barika dali don ka taga ala ma n bɛ alamisa fana sun alamisa don de baara ɲumanw bɛ yɛlɛ ka taga ala fɛ wala o ye mawuludu dalilu ye sabu kira fɔlɔ sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ de fɔlɔ nisɔndiyara ni mawuludu ye wala n'anw fana nisɔndiyara ni mawuludu ye wala an y'o o ta kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nɔ de la wala o de ye mawuludu yɛrɛ kɛ kun ye an fɛ ni ala ka jɛn ye alhamdulillah mɔgɔw satifiyera e yɛrɛ y'a ye ka ta cɛw musow denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen satifiyera zikiridalaw bɛ fan bɛɛ fɛ karamɔgɔbaw bɛ fan bɛɛ fɛ an karamɔgɔ Tijani Sangare ale yɛrɛ b'an kɛrɛfɛ yan nɔ ani ne yɛrɛ ka kalandenw ani an ka parrainba n'o de ye Abulayi Jara ye ani n ka marrainba n'o de ye Namusa Gaku ani an ka kɛnɛ présidente n'o de ye Awa Taraware ni ala sɔnna jama ba de bɛ yan e yɛrɛ tulo bɛ mankan na jama mankan na ni ala sɔnna a diyara bɛɛ lajɛlen de ye an bɛ foli kɛ a tɔgɔbɛkaw ye ka foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye alhamdulillah kumakan laban min b'an bolo mawuludu dɔw b'a fɔ ko bidiya don an tɛ kumaw ka bilen sabu an karamɔgɔ y'an walawalaw la a y'a daliluw fɔ an ɲɛna kuranna kɔnɔ ala barikala n yɛrɛ y'a kalan k'a ye tiɲɛw de don kunfɛ kumaw tɛ wala kumakan laban min b'an bolo dɔrɔn mɔgɔ minnu n'u bɛ mawuludu kɛ u k'u jija u k'a kɛ mawuludu nafaba de b'a la sabu a bɛ kira sallallahu alaihi wasallam kanu yira a bɛ kira ka kanu yira o y'a nafa belebele ye ni ala ka jɛn ye wala an b'a ɲini ala fɛ mawuludukɛlaw hali bi ala k'u sankɔrɔta ala k'u dɛmɛ o de y'an ka kumakan laban ye an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi jamiyatul ansar din bolofara min bɛ Côte d'Ivoire fango fan ala k'u bolo mɛn u ka baara la ya rabbi sija ani kɛnɛya ala k'o di an'u ma ka ala deli ala ka dayɛlɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ala kira ko hɔrɔma min b'a la barika min b'a la ya rabbi ala k'o di silamɛw bɛɛ lajɛlen ma ala ka silamɛw bɛn ya rabbi ala ka jamanaw basigi haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu